ko do ye ɲininkali kɛ ka wari di arajosotigiw ma k'u ka duwawu k'i ye ubiyɛn ka wari di mɔgɔ ma k'u ka duwawu k'i ye min ka d'an ye ɲininkali n'an y'a jaabi mɔgɔw kan ka sagi ka taa an ka jaabu kɔrɔ ma ka wusa an ka to ka sagi kelen kelen na hali furancɛ tɛ janya o don ni mahari mɛn ni ɲininkara yan an y'a perepere latigɛ u tigi ka sagi ka taa n ye jaabu kɔrɔ min kɛ ka t'o lamɛn na wana kuji sali yana kuji sali sasa sali itu sai wasa ida ukira daga ina kan ma ke takbirun ko an ga timani na ma an yana kam ko ni nyemmi nyinan kan ni na na su kan sali ay ya soro we kabar furo de soro bolo donc yiba ke chogodi don ke ba ya ira ni na su kan sali la edbe na kabaru labandela almami salamu bila na be su toy koro nu ye mogo ye donendo nu be su toy koro koy ki ka salli dafa la ibika kabaru dafa ni yere ya do te su toy koro ba te katare ibe kabaru tugu nyona Allah akbar Allah akbar Allah akbar salamu alaykum ko min ye ka wori di ka do ke ambe wa sunya de bi an ko don ki baw ko niya qur'ana aya laje innama nutimukum liwajhillah la nuridu minkum jaza wala shukura alaka mugo nyumo ka ewa nyuma ya di chogo wulu ba fonde aw nyawula dumuni de ante saranyina u fe ante barkada nyina u fe hada made ni be sarakati di mugo ma dama ala kamari eki ka saranyini ala de fe i kana nyina ale fe ko do kenya ni ya nyina alefe duwawu kenya be komi fana ya deli ube fana ye fendo nyina ale fana ka yo kiye ika baraji abe nagasi parce que afana ye do kiye abe duwawu min kiye obe ke sababu ye fana ye sarakati min bo baraji be nagasi ube aka baraji be se ka tinya ye nko o de lamba Aisha tunkera na ba ka jom musoci kota sarakati di karasama aba fu ni sarakati dama kanana de Allah me abe do mi fo nim an bashi to ka ciden tara sarakati di ma billa mede ni eye do mi fo abena an bashi to ma aba fu yemmi cini mi yenya dama an bashi to ba fo ye do juman fo jom muso cide in ba fo an ba shi to ayen ni fo an bashi to fo na be do mi ko na ka tikiye ko paskin ka sarat da falen ka tonye la ara donc ko nyumante ko dafalente niye mugo so e ka so doro e ka wari dama ka so na yere duwawu ke na yere iba fo amina mais ako anyuma e kana duwawu nyina fe anyode fo dengan acara wasra da muslim kan sunan bahurin ya Allah masallu da fatiha da jama'a bo konni su ni banni kera su fu be saragati bila katam misirula ka Allahumma salli ni fatiha tawke ni mo banna lesiri la saragati be se ka bosuwe parce que dondola doko cide manne ba fatura mesaya tunna kade mentum ba do ni atusayatu machuaka atumbe sarakati ke aw cidi akoya lan ka sarakati boye wa ciden go sarakati boye bai sarakati lesiri la sarakati be bosuye ba shitala lesiri sarakati be bosuye misanan kana faranfanshiya la folo fembe mimbe sunna fakate me sarakati boka be kodo fembe mimbe sunna fakate me sarakati boka oyemunye duwawu de be sunna fakate me sarakati boka munna parce que tumami ciden ko iza mata ibnu adam in qata amalu illa min salas akonni hada maden sarai ka bara be tigera jiya kono fo saba sadaqatun jariya iye sarakati munun ke no baraji be boli kofe o baraji be shima isa ya kofe aw ilmu yuntafau biha ube niye doni nyuma to mogo yen na fasoro ni doni meme ifatulen ko fa baraji be shima aw waladu salihun yadu lahu ube niye de nyuma to ko nabe doke cidente sarakati bo do mais ama fo ube niye de nyuma to nabe sarakati boy amofo
ciden be qur'ana kala fana do amma fo be ni denyuma to na be qur'ana kala ye amo fana fo ni be sunna fakate men ni beka ciden nyode fo do su ko ni fatulen ko fe mimba na fakate me fembe ka waye do awde donc wotto menen ko fe sarakati balilente mi sarakatin kana kere ya ni donye akana kere ni kaloye akana kere ni sanjele may o ba fo min masire tile saba sarakati bo o ye bidiye akana kere noye tile wolon fula sarakati bo ye bidiye akana kere noye tile bina ni sarakati bo ye bidiye akana kere noye sanjele ma ne be sarakati bon suye o ye bidiye akana koye mais ni yere ye ewa ala ye no yaki yere I hakili jigna ka sura ko nka dumuni do tobi nka di fantawma puru kangannan bisukuna ala na barajise nka suma uluna nyogona basi tola ube nka wori do ta dondolo nka di doma kangannan bisukun kono ala ka as barajilla sen nka suma basi tenu mais kana kere ani donde ube kalo ube sanjelema ulu de bide ulu tepe bon nin kumana nin fana ka depuis har nin tallaba juma do nye kutuba kaka juma ko fe nye dersu ke nyinin kali kera kan kumana ka mogo kan nunu fam mi nye tarawih min beke su folola ani tahajjud min beke su konona nunun tesika ke bidiya itesika bali utesika ke bidiya doni ke baga munun yu ke bidiya hari doni ke baga bawla doni ke ba wore yu ka katawira salafu ma wuli ube tallaba nyana ma yare wulu te sinogo yere lafu yere de ni awun be do salli su kun folo la ambete sinogo su laba ambena misirila o ya nyere de boke salafu tumba tade depuis sa fo be sira suguri tun kanu sore kire sallallahu alaihi wasallam ba shi tukan hadisan nanola ako kiren tumbe yere jijan min ke sungalola ato ke kalo tola sungalo tallaba be yere jijan min ko fanala ato ke sungalo tola kiren be bato ke sungalo tamfulana na atallaba be do fara batoka ahya laylahu wa yaj'alahu wa saddal mijar kiren tumbe tallaba imbe de nyanamaya ulube kiren katani kele sallim min fo kiren tumbe akatani kele inde ke kasubbe de nyanamaya ani ebe tani kele min salli militi bisaba konona la katata ko kele unte kiren katani kele alakan kele abese ka jiju duru kalala ngo kiren dere la arakan kele akatani kele arakan kele ay suratul baqara kala ka ali murana kala kan nisai kala kiren tumbe sube de nyanamaya na katani kele nye abe sube be de nyanamaya parce que ale ba ke ka janyare fo kiren ka seumbe funu joli jambolo bo ani e ka tani kele salli militi tani duru kononana militi muga kononana militi bisaba kona katita ko kele undowa ko kele unte mugo ka sala yabila kana mugo komanti ya fana baraji wala doni ke bawo ya yira de pif ewa safo doni ke babe benaka sufen nafila ya tare ni safo sali de pinni safo salira su joli na wakati ya tawodela fokata fajiri kenechi ni mogo minye tallaba imbe nyanamaya depuis safo itara misiri la ibe salli fo kata fajiri masurunya genna ni sirana ko dugu bena je ibe kelen salli ka ke hakke min salli ka ka wotire fentika ni mogo min ko mba tilafana su folo la mbenni hakke salli mbeta da lafiya doni su konona mbe wuli ka sage kana ni salli fentika ahmar ibn hanbali nyin karani ako fentala Anas ibn Malik ko ya nyinin kan mogo munun be salli su kun folo la sungalo la ubeta da sewa su tola su konono be san kana misrila akuna na hera de nyini unana de nube uyeren kisi bonela fentuka donc anyen ni fo kan ni fo munun ko ba ke bide atesika ke bide ay doni ke ba minya ke bide ana ka doni chogo ni yoroni ya soro katawula kide nyinin kara ko sufe salli e joliye kide ko salatul layli masina fa iza qasita subha fa salli wahidata tutir ma qad salla kide nyinin kara ko sufe salli e chogodi kide ko sufe salli minye
ako depinne safo sallira sufe salli wakati ya damina fula salli ka salamu bila fula salli ka salamu bila fula salli ka salamu bila ako ni be ni siranna ko dugu bena je ika wotiri salli kelen salli iye hakke min salli abe ko wotiri ciden ko ika kelen salli ni siranna dugu bena je kelen salli iye hakke min salli anako wotiri esira yitani kele do fo ako iye hakke min salli anako wotiri ciden ma hakke fo mo koy ciden yere de tumbe tani kelen salli me harafi kelente hadisa kelente ni ciden ko mo ka sufen nafila kana te marakanta ni kele ka ote sufen nafila la ya fo qur'ana kono kala ka ko fem birale da ma hakke kala ciden ma hakke kala arabiyatul islamiyya ciden yininka ciden kon dela kon bin deli sigi nyoko yala arjanna ko ayine ala nafsika bi kasrati sujudi akon de me yere lay ka salli chaya salli e herade donc mbalmo hari don kibaw fule kam min fo ko munu mbin ko ni nyetta rawihe ni nyetta hajjudu nyo fo be duraru saniya kono nyo fo Sheikh Salih Fawjan ka kitabu dobe itihafu ahlul iman bi durusi shahr ramadan ako munu be farago ke kon ni nyetta rawihe ni nyetta hajjudu ako farago faram fansha min fule ni nye kunfi barade ko ibe tarawihi ni tahajjudu bo nyokono yoro dola ako doni ke baga doko a jahalu bisunna mogo min ba fon ni nye tarawihi de akaka dama ni nye ewa tahajjudu akaka dama akwa tigite jahili do te sunna do al jahalu bisunna atigite sunna de do donc mo kan no fa tarawihi re ko remine tahajjudu be wole ko tarawihi be wole ko tahajjudu bo don bolo tahajjudu yede ni sinogora igoli laybe mi salli me tarawihi ko re monye ni folo mo sarafu salihun ulutumbe joli janyade chokoroba ngiro donu ka brede betam misri la kasisaka joli janya koso donc nu ye arakanani salli ube fula salli ka salamu bila ubu janyade ube wuli ka fula salli ka salamu ubu janya nu ye nani salli to ube sigi kan lafiya tarawih ko rende de lafiya tarawih ko re lafiya indronde mimbe ke su kun folo law abe sika wele tarawih mimbe ke su konona law na ye nani salli abe sigi kan lafiya min ka be wele ko tarawih donc wala ka hakliman duma ka famu duma don ka ba kuma na wala ni don na kitabu kono kata salafu salihu la hakkete sufen nafila la ode ya to imamu na safa ko sufen nafila alekon wa sungalu nafila min fulen ninye alekon muga majahabi de mi Abu Hanifa ko muga ibe muga salli imamu na Malika majahabi la ka kitabu kono muata ako bi sabani woro hakketala sufen nafila hakkesitala donc kam mugo lafiya hari bu ka sege like mugo kana noro ko doni ke baga kelen ko tembe noro ola ba su ke ka kitabu were ke ka serfu ka kuma unyene nunun te se ka ke bidayo u te se ka bali aye salla ka tarawih la su kun forola su kununa na wuli aka ka tahajjudu ke Sheikh Salih Fawjan ko ako kata tabina la ani tabi kata sebawla tabi kanan ka wakati la ako sarafu mawuli ubendinke ako salafu mawulu tabolo de ni benninke atese ka ke bidia inshallah mbe min fonni yoro la weninde hari binne be min fo kala ndawunye e obe don ke ba munun ka kuma fo kuta ube ne bolo nyu ka kuma usege siga la ka kala kono abe bolo me nyaado kodo likulli jawadi kabwa boli baga be kirinto atigi ma sawaba soro ya kafo arkanta ni kele i kana temala masawa basoro parce que ni cide ka risate nyogonta salatu layli masina oni kana temeta ni kele ka wote nyogonta alaka hakil manda inshallah kara warabbi wa rasul sa rabbi wa rasul kumo gono sa ko mun no le mun da man le mun na kuna ko na ni kafir ko ay do gani ju ko yorna yelli kan kala parce que mun be no malo vraiment anno bakam bani anga garna nan daga minna fanji killo anga daga dan ni ju ko daw donc nan ka bana andi nan ko ken ka tikite na kam on min fo awiye faransi nyinin kadi woda na tunye jate mina kawla akanye kosobe faransi ko munun fulen ni nye ale min nyinin ka kwamban ka dem fitinu munun be munun ta katanu ye faransi
ko kafiru fana ko ka jogo de kala ko be jogo de an yire min be faransi folo nambe na folo nyini la nin jogo da faransi o de man kayre folo janko dew an yo fo ya sinya jori silamaw be ko sugu do de lambe ala de delala ka bodanda man nambe ko akono jogo mi kana dew ta yire nyini ka folo an yire mi sigilembe kafiru chela nin sigi jogo la kudai ko ibe na folo nyini ya yire folo de manka o de manka parce que don ke ba wuya yira na ya soro kafiri jamana ulan sigilembe ante sika dina ke few ante kan ka dina ka josem bangale un ke few wajibi do an kan ka hijira ke ka boy kana silama jamana wala ni dina te sika ke few me wuya yira na ya soro ibe seki ka dina ke ibe seki ka bato ke ibe seki ka dina ke uti baru uti fo iti ampese me kafiru chela dero akanu nendo ka hijira ke ka bu chela silama manka ka sigi kafiru chela hidan yau da fo hadis salen kono akwai le bari lembe silama min be shigi kafiru cela ale bari lembe mo min be shigi kafiru mushriku cela aka tasuma kana nyogo nye yerede eye silama de ebe kafiri jamana la ika tasuma fule ika daga baka le ka tasuma fula ka daga baka ciden ko manka yerede min shigi lembe kafiru cela le bari lembe la me don ka ba ya yira hijira e choko ya fulai na ya suranti sigan ka dina ka josen bangalun ke jakwa an ka hijira ka boy alaka aya da yoye me na ya suran be sigan ka dina nan ka bato ko tan an pese ni mugo minya se suroi ka bo kafiru chela kana sigi silama jamana do ode kanyi donc sanan ka kuma don ka kola yere foro an yere min be kafiru chela ka ta shige nin na foro nyi chola yere o yere de man ka foro ni sheba nyi foro nya kanyi no o yere de la foro amman ka yere foro janko dem munum be kuma be ko de ka bon don ba fo ambe sallew ambe so so su fawjan ko silamiya jo shen bangale un kele yemunye mbe salle dron tew aka soro ika farda duru imbe na chogola ika misiri salle abebe so ika sungalo be se ka so a chogola ika lahiya kantigo be se ka ka chogola al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar ibe se ko ke ika wajulu indra ika dirsula ibe se ka nyamra like ayen ninken ninye herai ayen ninken ni many al wala wal bara ka soro be se ko ke ala koy kana yahudiya min kanu kana nasara min kanu ini yahudiya kana ke chogomi aka soro ibe se ko ke ninde yey be se ke ka silamiya jose bangalon ke me munu sigilembe kafiru chela nunu be se ka kewa ube se ka kewa eska hari farla sallu duru nyere bina chogola abe soro misiru lawa juma ube soro misiru lawa al amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar be se ka jona yewa ala ye min fo ini kafiri che ka kafiru ko iduskun kono ina katige ka bonyogona ala ye min fo ini kafiri che la tataqadu adu wa aduwakum awliya ebe se ko kewa anti se ko ka jamana ula silamiya jonse bangale ngere de an siglembe anti se ko lu yere de ke folo donc ambe ala de deli ala ka boda dama ola folo dewunta amma sewlu yere ma folo an yere munum be nin jogo lay folo o yere de manka folo mais ambe ala de deli minya ala nya siranya ni liman yani wasa ala ko di silama ma nambe se ka bonin ko sugula jogo jakati fikirige agana bogu ko mu yogono wono itina naga tina mama wala naga tina sima wala amma kan to annatini almanu bo ko jakatul fitru do ba fo ikata di imam ibade ma ube ma muso ube almami jakatul fitri be di fantande be jakatul fitri ibadu mo minye miskine fantai aka salli don dumuni tabolo ibe jakatul fitri da kado odema balima fente oye fantaunde tay to umatul limasakin ala ko jakatul fitri ma ciden ko jakatul fitri ma tuhuratul lisaim wa tumatul limasakin abeke kasumba gaude seneya min al-laghi wa rafasi wa tumatul masakin abeke miskina o madumuniye abedi fantaunde gonu wanu ngana bidan tibarin kunu watu ndi wa dunan ne wanu kunu nan kwa tijenga na bidan ati ko wanya bidan ko do be koniye bidia ko fo uye ulu beta jianne ma do fo ko fana ye bidia de misali la awun ba fo mawlidi ye bidia ye ate dina ko
ni yo fodo ye sisa ko kura do ko ate dina kono ba fo be kuma micro minna o yere ye ko kura de micro tunte ciden tidela ventilo tunte ciden tidela e yere kam mantoro yere video de bon ambe min fonni ni yoro la nin tigi ye jahili de karamogo ya fo karamogo jahili konfin ya fo konfin de ye jahili de ye ite fen kalama jiya nema ani dina ko kelewunte qur'ana kono ala ko al yawma akmaltu lakum dinakum akwa ka dina de dafara me alama fo qur'ana kono ko al yawma akmaltu lakum dunyakum wa bi ni'matu dunyakum alama fo nyaka jiya nema u dafa ako dina de dafara o dia to qaida fulabe dina kola doni ke ba ko ad-dinu tawqifiyya dina kola ikana foi ke ni delila ti bolo qur'ana ni sunna ani sarafu kata bolola dina ko ibali lendero kana foi ko ibe ala bato kana foi ko ibe baraji ni ma delila so me minye jiya nema we mi feun ni nema munun fule ni nye al asilu fil asiyai al hil lesiri fanana jiya nema dagara mogo yede lesiri la jiya feun dagara mogo misali la sisa ni ne nana mogo la be maulidi ke nko maulidi ye bidiya de nko tigima maulidi ye bidiya de atenneka neka nani delila ko maulidi ye bidiya ko tenneka ale minye maulidi ke sisa abe nyine ale de fe eye maulidi ke ikad delay juma na yedde la sahlen na te qur'ana kono ayedde la sahlen na te hadisa kono ayedde la sahlen na te sarafu ka kumala kon ka delila fule aka mauludu bidiyate men na ma delila suru qur'ana amma de la sahlen suru hadisa amma de la sahlen suru sarafu ka kumala aka mauludu kera buru bidiyay parce que ale de kana foi ke dina la ni delila ka ma do ay yam famu bon ni mo nana ne masisa ako he mantoro doniye haramu mantoro min be nebe tegela atenne kanne kanani delila ale min ko mantoro ya haramu de ale de benani delila min be mantoro haramu na ma delila sur qur'ana ni hadisala ko mantoro ya haramu ale de be galon kanne kan mantoro doni daga ranyede parce que lesira fengo fenye jiyanne mai ala ya bella daga nyede huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a ima e differentiate jinya ko ni dina ko ala ko dina dafara jinya ko ala ko ne ala de fengo fembe dugu kolo kan ne ala de abe dai awye ako dina dafara me ako nema wala fengo fembe dugu kolo kan ya da awye wa saqqara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu aya warila lako fengo fembe sanka bawlon fulala fengo fembe dunga kolon fulala nema ne ala ya be da awde nya be kolo awye ko kele wonte de dina ko de dafara bato ko de dafara me jiya nema nununye wasailan nema ude nununte do bidiya ko fengo fenye nema nununte do bidiya ko de bidiya mimbe do bidiya ko no bato ka fenke bato kama ka fenke barajini kama bidiya bo yoro de la me nununye jiya nema de nununte do bidiya ko etuma mi suratul nahl de ala ko wal khayla wal hamira wal khayra والقيل والحمير والبغال لتركبوها وجينة ويغلق ما لا تعلمون ثم من الله نعمة وجاته so faliba ne alaye nunun ke ya ka yeluka anu ka ke masire hari bin nema wala ne ala bina fenda te mindo nema wala la ko hari bale bina nema do dan te mindo medina la ko dafara donc ko kele unte mogo be jian nema nunun ni pato ko ni dina ko bila nyogo na jahili do ate foi do dina la wa alaikum salam Cimane koni de abella mo yorowere
aka jakatil fitri be ede ka uba bella mo min bula bode ka anka do folo ko jakatil fitri mogo kelen de nyinina yire kitab farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam jakatal fitri sa min at-tamr aw sa min sha'iri ala al-zakari wal unsa wash-shaghiri wal kabiri wal hurri wal abdi min al-muslimin mogo kelen de nyinina ya shari'a ye kuma nyase yere de makiki ga jakatil fitri bo men ni mogo min yake ne nin kan muso anin don ba be ka jakatil fitri bo kan ibini ka demba ya jakatil fitri bo donc ni ka dembe nin chogola iya bella mo min bolo ina ode be nyogon fa ne demba ka jakatil fitri bo ya har ni e ma bo an ube ale na fo ye ka dembe bella mo ya ne ba jakatil fitri bo ni har ni e ma bo na fula fona ya bo ale babo a konta fe babo e ba konti fe babo baraji nyini de do nimbe yurwale do akadi e ba foye nebe ndenka jakatul fitra be bonne fe ya ube e ba le kibariya min bi bolo neta jakatul fitri bode abe min bolo ya jakatul fitri bo ube ale abe ya mako ale babo e babo basista la baraji nyini do nimbe yurwale be nimbe la Konserve diga antretuno tuba ipaba na karabwa bon antena halshu ni ko eska ko sallu billahi yankiya anfa nyemi nyininka koni mugomi ufa sara ube alitreti minta kofe abe daga eka juru taw cigi bolowa alitreti te haramu ye furo mugo kodo ni mugo munun fa sara nu ube alitreti minta uya tani cinyade umata nin galo ni nambare sariya de ya duma uya tani cinyade halala de ro daga lendu ye adaga reka juru taw bolo kan jaka ko jakatul fitri ko do ba fo kilo fulani tilance abe do yire bolo ibnu shamir rahimahullah ako kilo fula ani garamu binani me aya fode aleye sumali fe min suma ako sumali fe on fana ka girinyo woni aleye min suma musawu benna kilo fula ani garamu binani me ako aleye min suma ni mo aleye bur razin minye alikama amugu ka mugu bo kanye ako aleye ode suma ode benna sawu benna kilo fula ani garamu binani me akoni mugo min be fenwore suma min ka giri oye jate mina difference min bunu nyogoje donc là min be mugo lafiya kilo saba sawu koni tagriba jate min na tete maka wiya bila kilo saba de la ika kilo saba bo wode kany bon lailatul qadri be nyini talaban bedela ko do ba fo witri nu abe nyini talaban bedera ayro de donente ala ya dogonna de toujours ambe se kanyere jija pour an kabya ma chokoli parce que wakati dola lailatul qadri bena saun dola tani kele saun dola be tani sabana la saun dola be tan wolon fulana la saun dola be mugani kelela saun dola be mugani sabana la san dola abe mugani wolon fulana la san dola be mugani konontona harisa yere do nana san dola abe mugani fulana la san dola be mugani nani na la
sando la be mugani seginala donc ewa safui nono donc letel qadri koni be tallaba indela fo yere jija kake ka tallaba imbere nyana moya wodi ato chide yere tumbe yele mamisiri kono tallaba tamlaba kayti kafuke salaya be hadama deunde la sisa hari an fule qur'ana jigi chogo minna cheikh salim fawjani nyinin kara akon ni tugu ni bari de akwam fule ka tugu ni bari minke sungalo la ko sarafu tuntoke tarawihila ambe kalam minke tahajjudu la ambata odafe kata ka qur'ana dafa ka kon ni tugu ni bari de imamu na safai tumbe sungalo la be qur'ana jigi sinya bi woro dongo do sinya fura imamu na safai sungalo la abe qur'ana jigi sinya bi woro dongo do abe qur'ana jigi sinya fura salafu doba jigi sinya bi saba imamu na maliki tilela ni sungalo nana maliki ba kam misiri deresu bejo qur'ana kalan kama ni sungalo nyana malika mani bara nyamai salaya bandela ambe nin tugu nin bari anya bo o fanala anka e watani kele sogi minute tani duru minute bi sabankata su to dewe da kasino ko kan nafila ke su to la ko ye bidiyai ni mbeye salaya ni fari fakani laf donc tallaba imbe de kanka nyana maya kalletal qadri ni قواتي سير الله سبحانك اللهم ربنا بحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك